Mangayo aniche dabala kamale seneke baliyo daba samunde kadoma. Ambalma Sherifla Jabarani Flebao Malikono ani Maliko kan ka foli ani waliɲuman ko ɲɛsi aw ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni an ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ sigilen jɛmukan min n'an b'a wele ko Ciwara n'a bɛ sɛnɛkɛlaw baganmaralaw yiriturulaw ani bololabaarakɛlaw a bɛ wele bila nin bɛɛ lajɛlen ma alhamdulilayi bi jɛmukan Ciwara a y'an se dugu min na o ye Yangasoni ale bɛ Sikaso mara kɔnɔna na ani an balima Yangasonikaw an bɛna jɛ ka masala fɛn min kan bi o ye lemuru ye an yɛrɛ ɲɛbala ka fɔ an ɲɛbɛ an jɔlen filɛ lemuru foro kɔnɔna la nin nka an tɛna ko bila dagirinda la an bɛna kɔrɔfɔ di an balimakɛ ma a ka tɔgɔ n'a jamu fɔ an filɛlikɛbaga bɛɛ lajɛlen balimakɛ salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah yana ka fɔ an ka babu daminɛ an bɛ foli de kɛ aw la a Sherifla mɔgɔ minnu nana ka na bɔ la ka na ɲina an ka baara kɛcogo la ka se an ka degun n'an ka baara kɛcogo dɔn an bɛ foli d'aw ma yana ka fɔ an ka tɛmɛ ni kɔrɔfɔ ye ne tɔgɔ ye Abudulayi Keta ne ye cikɛla de ye Yangasoni. Abdoulaye Keta i ni ce i bisimila an ka jɛmukan kɔnɔna na an balima caman b'an kɛrɛfɛ nɔ aw ni ce walasa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ani an balima Yangasonikaw an bɛ yan bi alhamdulilayi Yangasoni lemuru foro kɔnɔna na an ɲɛ b'a la k'a fɔ lemuru a sɛbɛkɔrɔ dennin don wa lemuru a hectare caman de fɛnsɛnlen bɛ yan nɔ ka taa se fɔ i ɲɛ dan na Abdoulaye Keta bi jɛmukan Ciwara Sherifla Jabaraniso la ka wuli ka se aw ma aw sigiyɔrɔ la ka na aw ɲininka ɲininkali min n'an b'a tɛngu la o de ye k'a fɔ lemuru foro min n'an b'a kɔnɔ ni aw ka baara a fanba ɲɛsinnen bɛ lemuruko ma lemuru sɛnɛ in kun jumɛn ye aw bila la aw y'a daminɛ waati jumɛn. Bon an ye lemuru sɛnɛ daminɛ ani bi ka jan dɛ parce que ne yɛrɛ wolola lemuru sɛnɛ kɔnɔna la awɔ parce que ne san bɛ san 53 la bi mais ne wolola yan Yangasoni ne y'a sɔrɔ an faw bɛ ka lemuru sɛnɛ mais lemuru bɛ ka sɛnɛ de an ka musakow kama parce que n'an ye lemuru sɛnɛ ni lemuru ɲɛna an bolo anw yɛrɛ bɛ musaka minnu kɛ san kɔnɔna la lemuru bɛ kɛ k'o musaka de kɛ ala lemuru yɛrɛ sɛnɛkun de o ye. Abdoulaye i y'a yɛrɛ k'a fɔ e bangera k'a sɔrɔ Yangasoni lemuru de bɛ sɛnɛ nɔ bi alhamdulilayi yalwa e bɛ se k'a fɔ an ɲɛna lemuru sɛnɛ k'a daminɛ waati min depuis e donna kɔnɔna na fo ka n'a bila bi la yalwa aw bɛ nafa jumɛn sɔrɔ a la. Alhamdulilayi an bɛ nafa caman de sɔrɔ lemuru la parce que n'i ye lemuru sɛnɛ n'a ɲɛna i bolo bon ni a denna san min parce que san bɛɛ a tɛ se ka den quoi mais san min n'a denna i bɛ se ka baara caman kɛ n'a ye furu bɛ kɛ n'a ye i bɛ se ka so san k'a jɔ n'a ye o nin tɛ musaka tɔ la ni mɔgɔ banna o bɛ se ka furakɛ a la nafa caman de b'a la an da tɛ se ka se min bɛɛ ma. Voilà. Lemuru la. Donc a nafa ka bon. Lemuru nafa ka bon fo ka taa tɛmɛ mɔgɔ tɛ se ka nafa fɔ ka se a dan na. Lemuru qualité jumɛn bɛ aw fɛ aw ka lemuru. Bon fɔlɔ an tun bɛ lemuru min sɛnɛ o tun ye lemuru gansan o b'a fɔ lemuru simple mais an bɛ min sɛnɛ sisan o ye lemuru greffé de ye. An ɲɛ bɛ min na sisan o ye lemuru greffé de ye ale bɛ siri de quoi n'u y'a lemurukumuni pipinière kɛ donc n'a nana se niveau dɔ la o b'a siri quoi o bɛ greffé tigɛ o bɛ lemuruba in tigɛ k'a don a la quoi donc o de ye lemuru greffé ye an b'o foro de kɔnɔ ta. Abdoulaye i ko aw bɛ lemuru greffé lemuru in ne ɲɛ b'a la k'a fɔ a dennin don wa ni foro ka bon yalwa nin bɛɛ bɛ dun yan walima aw b'a bɛɛ bɔ Mali kɔnɔ ou bien aw bɛ taa n'a ye jamana kɔ kan fana. Bon sisan ni a kɛra ta sanubagaw de bɛ na a nɔfɛ olu bɛ na san an fɛ ka taa n'a ye bon olu kɔni bɛ taa n'a ye kɛnɛma wa o b'a feere Sikaso wa an kɔni tɛ se k'o dɔn mais n'an mako bɛ min na an kɔni ni sanbagaw ma na yan an bɛ taa o feere Sikaso dugu kɔnɔ k'a fɔ bayɛlɛma bɔ anw bolo ka lemuru bayɛlɛma an fɛ o t'an bolo yan voilà. Nka aw mako tɛ s'o ma fana. An mako bɛ s'a ma dɛ n'i ye parce que sisan an b'a sɛnɛ sisan sanbagaw bɛ na san olu bɛ taa n'a ye bon prix min ka di olu bɛ se ka na san o prix la an bolo mais n'i y'a kɛ k'a bɛ bayɛlɛma an fɛ an bɛ se ka min sɔrɔ o nafa ka bon n'a ye ka tɛmɛ o bɛ na min san n'a ye ka taa n'a ye voilà. A ye tɛgɛrɛ fɔ Abdoulaye Keta o a ye dɔɔni fara a kan halisa ka an balima Sherifla Jabarani filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi an bɛ yɔrɔ min na o ye Yangasoni ye Yangasoni cɛw a n'a muso n'a denmisɛnnin maabakɔrɔ u bɛɛ lajɛlen bɔra bi ka an bisimila Abdoulaye Keta bɔli kɔfɛ maa caman bɛ yen nɔ an bɛna kɔrɔfɔ tɛnku maa wɛrɛ la kelen ka gɛrɛ ka na ma kelen wɛrɛ ka na Siaka Siaka Kalilu
i bisimila Sherifula Jabarani so sanfɛ jɛmukan ci wara a sera aw ma bi yalwa o diyara i wa. Alhamdulillah jala n ye. I tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ ye Kalidu Kulibali n'an ka so nin a ye cikɛla de ye an bɛ basi foyi tɛ a nana bɔra jala ye kosɛbɛ lemuru kɔnɔ yan sɛnɛ ka baara bɛɛ ye sɛnɛ de ye an tɛ baara wɛrɛ foyi la sɛnɛ kɔ lemuru ni suman ninnu alhamdulillah. Kalidu Ablaye Keita y'a yɛrɛ k'a fɔ aw bɛ lemuru baara la a bɛ waati jan bɔ wa a ka ca Ala fɛ a ye nafaba de sɔrɔ lemuru la wa nafa caman a da ser'o ma nka baara o baara gɛlɛya dɔɔni fana b'a la dɛ yalwa aw ka lemuru baara in na degunba jumɛn b'aw kan n'aw b'a fɛ diɲɛ maa ka bɔ o kalama o ye jumɛn ye. Bon alhamdulillah degun min b'a la lemuru yɛrɛ sanni ka turu ka kɛ ko a kɛla lemuru sun ye vraiment degunba de b'a la waati an bɛ waati min kɔnɔna na lemuru sun fitininw baara caman de b'a la jiko b'a la furakɛli b'a la min bɛ se ka bubaga ni fɛn ɲɛnamaninw kanu kɛla a la bon n'o ma kɛ i bɛ taa sɔrɔ e kɔni bɛ yiri turu mɛ san o san a bɛ kɛ komi i bɛ yiri turu la kura wɛrɛ o y'a gɛlɛya dɔ ye yiri ɲɛ bɛ sun fitinin na sani waati bɛɛ wotoro ni nɛgɛso de bɛ denmisɛnw bolo tile kuturu bɛ fɛn la semaine kɔnɔ fo i k'a sɔn siɲɛ 2 ɲɔgɔn n'o ma kɛ i bɛ taa sɔrɔ san wɛrɛ sani samiya ka ban ka fɔ samiyaji kura wɛrɛ sera i bɛ taa sɔrɔ i bɛ hakɛ min turu a tɔ bɛ dɔgɔ foro la buba ni ja b'a faga ka ban donc o y'a gɛlɛya dɔ ye jiko banna quoi voilà alhamdulillah ma ko bɛ ka ji sɔrɔ aw mago bɛ forage ou bien ji ou bien kɔlɔn aw mago bɛ jumɛn na. Bon kɔlɔn kɔni b'an fɛ yan so kɔnɔ kɔlɔn fana bɛ foro caman na mais vraiment o taa ni ka segin o ka ca dɔɔni mais alhamdulillah n'a kɛra komi château bɛ bolo yan foro kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ lemuru kɛnɛ danna hakɛya dɔ ma a bɛ se ka tɛmɛ o bɛɛ kɔrɔ a den fana danna hakɛya dɔ ma a bɛ se ka tɛmɛ o bɛɛ kɔrɔ aw mago b'olu la. an mako b'o la. A ye tɛgɛrɛ fɔ Kalilu Kulibali fana Kulubalikɛ kɔrɔfɔ ɲɛna an b'i fo kosɛbɛ i ni ce i ka nin jaabi ninnu na halisa ka an balima Sherifula Jabarani filɛbaw k'aw ladɔnniya k'a fɔ bi an bɛ dugu min na o ye Yanga Soni ye Yanga Sonikaw an n'u bɛ ka yala yala u ka lemuru foro kɔnɔna na nin waati in na degun ani gɛlɛya min b'u kan an balimakɛ Kalilu Kulibali ale fana da ser'o ma halisa Kulibali lemuru foro min n'an b'a kɔnɔna na sisan yalwa a hectare hakɛ e bɛ se ka dɔ fɔ an y'o la wa. Bon lemuru foro min an bɛ a kɔnɔna na ka tɛya ka taa a bɛɛ kɔni ye lemuru foro ye mais i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ kelen ka foro kɔnɔ hectare caman don ka taa hectare 5 la ayiwa ka taa dɔw ta b'u sanfɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw ta ayiwa a ka ca la a dɔgɔmani kɔni hectare 3 tigi ka dɔgɔ a la wala hectare 3 tigi ka dɔgɔ a la a piscine fara fɛnɛ kumaba kan yalwa lemuru in aw b'a karila siɲɛ kɔnɔ san kɔnɔ siɲɛ joli. Lemuru ninnu bon a bɛ karila san kɔnɔ ça dépend lemuru yɛrɛ sanji nacogow fɛ an bɛ nɔ minɛ yɛrɛ ɲɛ bɛ nun na nun min denna kɛla gɛlɛya dɔ ye samiya donda fɛ ni lemuru ma den bon olu le labɛn bɛ min kan olu le denna nin position na ne tɛ san kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ ayiwa k'a fɔ k'i ka den sɔrɔ a la ɲɛnama tɛ siɲɛ 2 ɲɔgɔn kan. san kɔnɔ kariko 2. min filɛ la sisan nin denna wagati nin bɛna kari wagati jumɛn. nin bɛ dɔn ni sanji kunfɔlɔ bɛ ben waati min na o y'a sɔrɔ ninnu kɔni o bɛɛ kɔgɔla ka ban n'an ye olu banna i bɛ taa sɔrɔ sani olu ka kari yɛrɛ sanji kunfɔlɔ bɛ ben a bɛ se ka fele wɛrɛ tigɛ fɛn o fɛn ye komi a ma fele den kɛ nin olu bɛ den kosɛbɛ o la o ye komi lemuru yɛrɛ traitiba ye wala o bɛ den kosɛbɛ mais fɛn o fɛn bɛ den ye ten a ka ca la olu ka den o fana o bɛ ko segin olu tɛ den kosɛbɛ tuguni wa olu bɛ waati wɛrɛ kɔnɔ i n'a fɔ samiya kɔnɔna na ji nana labɔli kɛ i bɛ taa sɔrɔ olu bɛ den kosɛbɛ lemuru kɔnɔ a denko bɛ ten san kɔnɔ siɲɛ 2 ɲɔgɔn n'a pɛridi la samiya donda fɛ a ka ca la samiya kɔnɔna na a bɛ se ka dɔ kɛ. A ye tɛgɛrɛ fɔ Kalilu Kulibali Kulubalikɛ i ni cɛ e bɛ se ka taa halisa an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin waati in na an bɛ
Yangasoni ale min bɛ Sikaso mara kɔnɔna na aw ɲɛ b'a la k'a fɔ an bɛ lemuru foro kɔnɔna na lemuru a sɛbɛkɔrɔ ɲalen bɛ i b'i ɲɛ fili fɔ hin i ɲɛ tɛ se lemuru foro dan na wa lemuru a dennen bɛ kosɛbɛ lemuru sɛnɛ nafa jumɛn bɛ s'a la sɔrɔ ani yiriwa binakun kan lemuru sɛnɛ jɔyɔrɔ jumɛn b'a la dunkafa sɔrɔ binakun kan an balima Yangasonikaw an bɛna kɔrɔfɔ di maa wɛrɛ fɛnɛ ma an b'a ɲini an fa dɔ fɛ o fɛnɛ ka gɛrɛ an na an bɛna kɔrɔfɔ cɛkɔrɔba Alassane e k'i sɛnsɛn ka na yan salamu alaikum. Wa alaikum salam. I tɔgɔ ni jamu? N tɔgɔ Alassane Ouattara. Yangasoni. Yangasoni. I bɛ se ka mun fɔ lemuru sɛnɛ kan? Lemuru Saka ni kalilu ta kɔfɛ. Ayiwa an wulila k'a sɔrɔ an faw bɛ lemuru sɛnɛ na. Ayiwa an wulila o fana kɔnɔ. An fana y'a daminɛ olu ta minɛ kɔnɔna na. Ayiwa an bɛ ka baara kɛ o kɔnɔna na. Ayiwa an b'an musakaw bila a la. Ayiwa k'an nafa bɔ a la. Ayiwa mɛnɛ an bɛ ka gɛlɛya dɔɔni b'a la parce que n'i y'a turu ayiwa sɔnni kɔnɔna na o ka gɛlɛn parce que sɔnni kɔnɔna na ni wotoro tɛ i fɛ i bɛ nɛgɛso le ta nɛgɛso nin tɛ se ka baaraba kɛ fo ayiwa wotoro ani baarakɛfɛn minnu ka sɔrɔ jiko la ani jiko fana ayiwa lemuruforo kɔnɔ ni jiba sɔrɔla lemuruforo kɔnɔ hali minnu naasi filɛ nin ye i bɛ se ka olu sɔn tilema fɛ ka i musaka bɔ a la mɛ ni sumaya tɛ yen i b'a sɔrɔ lemuru ninnu bɛ naasi fo samiyɛ kɔnɔna na a bɛ na don e ka ayiwa gɛlɛya a bɛ na kɛ gɛlɛya ye i tɛ se ka nafaba sɔrɔ a la o yɔrɔ kɛlen bi. Donc e ka laɲini ye jumɛn sisan wasa degun min bɛ aw kan ni lemuru sɛnɛ in na ani jiko sira fɛ wasa aw ka lemuru a bɛ se ka den san kalo 12 aw ka se ka nafaba sɔrɔ a la laɲini jumɛn bɛ bolo? Laɲini min bɛ o kɔnɔna na o ye baarakɛminɛnw ye baarakɛminɛnw tun mana sɔrɔ mun bɛ se k'an nafa ayiwa ka k'an ye nafa sɔrɔ o ka di anw ye wala yiri baara ninnu na wala. Kulubali Keyita da sera bayɛlɛmali ma aw ka ni lemuru an b'a dɔn k'a fɔ ni lemuru foro a ka bon wa ni bɛɛ tɛ se ka dun da la wa an ɲɛ b'a la k'a fɔ lemuru bɛ den f'a bɛ tiɲɛ aw mago bɛ bayɛlɛmanikɛ minɛn na n'a y'o sɔrɔ yan bi o bɛ diya ye? O bɛ diya an ye n'an ye bayɛlɛmafɛnw sɔrɔ o ka di an ye mɛ n'an ye mɔgɔ fana sɔrɔ min bɛ se k'an dɛmɛ a la k'a kɛ nafolo ye ka di an ma o ka di an ye wala. I n'a fɔ baɲumankɛ tɔn walima jamana ɲɛmaaw? Ayiwa hali ni gouvernement y'an dɛmɛ a la o ka di an ye wala hali ni ayiwa baɲumankɛ y'an dɛmɛ a la o fana ka di an ye wala. O siratigɛ fɛ e bɛ se ka wele jumɛn lase minisiriso min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsin sɛnɛko ma ani yiriforo bololabaarakɛlaw sɛnɛ mɔni jirituru e bɛ se ka wele kan jumɛn lase olu ma? Ne ka wele kan min bɛ ayiwa u ye anw dɛmɛ anw ka degew la ka an nafa ka an bɛ nafa sɔrɔ min na k'o nafa di anw ma wala ne ka wele kan y'o ye. A ye tɛgɛrɛ fɔ o la i ni ce Ouattara an b'i fo halisa an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin waati in na aw tulo bɛ aw ka jɛmukan mandi la jɛmukan min n'an b'a wele ko Ciwara n'a bɛ sɛnɛkɛlaw baganmaralaw jiriturulaw mɔnikɛlaw ani bololabaarakɛlaw a bɛ wele bila nin bɛɛ lajɛlen ma alihamudulilayi an y'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ dugu min na bi o ye Yangasoni ale bɛ Sikaso mara kɔnɔna na ani Yangasoni cɛ ani a muso n'a denmisɛnw an bɛ jɛ ka nin masala ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɛsin lemuru baara ma. Kulubali salamu alaikum. Wa alaikum salam. I tɔgɔ ni jamu? Amidu Kulubali Yangasoni. An bɛ sɛnɛ baara le kɛ ko bɛ ka dɛmɛ kɛ yiriforo ninnu baara la komi n kɔrɔw y'a fɔ position min na yirituru filɛ an kɔni ka baara don mais gɛlɛya caman b'a la ka gɛlɛya kɛ fɛn jumɛn ye jiko ni a minɛnko ninnu o bɛ ji lase an ma cogoya min na an ma ko bɛ o de la voilà. Kulubali an ɲɛ b'a la k'a fɔ lemuru gɛrɛ yan lemuru in an ɲɛ b'a la k'a fɔ tɔ ka jan dɔɔni ji a yirala k'a fɔ lemuru yalwa ji jɔyɔrɔ ka bon lemuru ka ɲɛta sabatili la wasa a ka se ka den caman kɛ walima aw bɛ fɛn wɛrɛ jumɛn kɛla lemuru in na aw bɛ nɔgɔ bɛ k'a la wa walima mun wɛrɛ aw bɛ baara jumɛn wɛrɛ kɛla la ji kɔfɛ? Bon ji kɔfɛ an bɛ baara caman kɛra an bɛ se ka sɛnɛ ninnu kɛra
bon ni fanga fana bɛ la i bɛ se ka nɔgɔ dɔ dɔɔni k'a la mais ji yɛrɛ de y'a nafa ye kosɛbɛ parce que n'a sera nin niveau la sisan ni ji m'a labɔ i bɛ taa sɔrɔ ja mana siyɛri ka tɛmɛ ni samiyɛ nana sisan n'a feerela ni ji ma tugu ɲɔgɔn na dɔrɔn a den bɛ bɔn o y'a yira a fanga ka dɔgɔ mais ni ji baara kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ n'a feerela a tɛ bɔn voilà an ma ko kɔni bɛ o de la kosɛbɛ. I da sera nɔgɔ ma nɔgɔ fasugu jumɛn bɛ kɛla kɔrɔ farafinta walima tubabata. bon nɔgɔ an b'a kalite bɛɛ k'ara an bɛ se ka sununkun nɔgɔ cɛ ka bɔn a kɔrɔ ka taa ani n'an ye sɛnɛfɛnw sɛnɛ duguma an bɛ se ka farigɛ nɔgɔ ninnu dɔɔni de don n'an b'a don la ɲɔ jukɔrɔ a bɛ se ka dɔɔni firifiri a jugu la ka taa voilà. Kulibali n da tɛmɛna sa yɔrɔ ma lemuru yalwa ani sɛnɛfɛn wɛrɛ bi ɲa wa ɲamala ka fɔ ni lemuru foro ka bon a kɔrɔ jɛlen don yalwa sɛnɛfɛn wɛrɛ de bɛ ka nin kɔrɔ aw fɛ samiyɛ fɛ. voilà sɛnɛfɛn wɛrɛw bɛ se ka k'a kɔrɔ samiyɛ fɛ parce que ni ye o tɛ k'a basiya ma o yɛrɛ le ka d'a ye kosɛbɛ ni ye sɛnɛfɛnw sɛnɛ duguma sisan e bɛ nɔgɔ min don a bɛ olu ta donc hali ni e ma se ka ɲɔ ninnu ma se ka ɲɛ kosɛbɛ t'a sɔrɔ a bɛ barika ta kosɛbɛ o fana bɛ kɛ sababu ye ka fanga d'a ma voilà. I ka kɔrɔfɔ laban ye jumɛn? bon ne ka kɔrɔfɔ laban kɔni ye k'a fɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna o k'an dɛmɛ a baara ninnu na ni a baarakɛminɛnw ye ka taa ji ninnu ni a baarakɛminɛn ninnu an ma ko kɔni bɛ o de la kosɛbɛ k'an dɛmɛ o la k'a fɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna jamanatigiw ɲɛna o de ka d'an ye. I ni ce n'an b'a wele ko Ciwara n'a bɛ sɛnɛkɛlaw baganmaralaw jiriturulaw a bɛ wele bila u bɛɛ lajɛlen ma alihamudulilayi an y'a yira u la k'a fɔ an bɛ dugu min na o ye Yanga Soni ye Yanga Soni olu ka baara fanba kaba sɛnɛ kɔfɛ u kɛlen bɛ ka fɛn min don ba la kosɛbɛ o ye lemuru ye bawo u bɛɛ lajɛlen da sera ma k'a fɔ ko lemuru ye fɛn ye u bɛ nafaba sɔrɔ a la u b'u ka du musaka bɔ a la wa ni maa banana u b'olu ka furakɛliw denmisɛnw ka ekɔli la taga wariw o bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ lemuru la. Cɛkɔrɔba jɛmukan tɔ man jan tuguni bi seri fila mɔgɔw wulila ka se aw ma aw ka lemuru foro kɔnɔna na ka na aw ɲininka degun ni gɛlɛya jumɛn bɛ aw kan yan nɔ aw ka laɲini ye jumɛn ye lemuruko la sɔrɔ ni yiriwa bɛ se ka sabati aw bolo cogo jumɛn lemuruko la dunkafa bɛ se ka sabati cogo jumɛn aw fɛ Yanga Soni yan walasa aw bɛɛ lajɛlen ka se ka sidɔn jamana ɲɛmaaw dɛmɛ jumɛn bɛ se ka ta ka ɲɛsin Yanga Sonikaw ma Nogo e bɛ se ka mun fɔ o siratigɛ fɛ i k'i tɔgɔ ni jamu fɔ i bisimila. Siaka Berti. Siaka Berti. Ne ko bɛ se ka min fɔ ni ɲɛmɔgɔ sera k'an dɛmɛ o ka diya n ye parce que diɲɛlatigɛ ko fan o fan n'i y'a daminɛ dɛmɛbaga kana sɔrɔ i kan a bɛ yɛrɛ la o la n'a ye dɛmɛbaga sɔrɔ i kan a bɛ yɛrɛ nimisi wasa ni kɔni bɛ se ka fɔ o y'o ye. Lemuruko bi Yanga Soni yan wasa a ko ka se ka yakubaya a baara ka se ka kɛ nafaba ye ka se dugumɔgɔw ani dugudenw ma ne ko fɛɛrɛ ni dabali jumɛn tigɛlen b'aw fɛ wasa o ko bɛ se ka kɛ latigɛ. wayi o ko ne fɛ bɔ n'a turula tan nɔ bɔn e bɛ se ka sɛnɛ k'a kɔrɔ quoi n'i ye sɛnɛ k'a kɔrɔ o ka diya fo ka tɛmɛ parce que n'i ye sɛnɛ k'a kɔrɔ e hakili bɛ min ye o kɔni bɛ sɔrɔ voilà ni san nako ɲɛna o kɔni o ye nafaba ye an nafa kɔni bɛ fɔlɔ o la. Siaka an b'i fo a ye tɛgɛrɛ fɔ Siaka kun Siaka i bɛ se ka taa voilà mɔgɔ kelen wɛrɛ ka gɛrɛ Simon ne y'a kɔmɛ ok halisa an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ Yanga Soni min bɛ Sikaso région na ani Sikaso cɛ a man jan kosɛbɛ ani Yanga Sonikaw bɛ ka yala nin waati in na u ka lemuru foro kɔnɔna na u ka sɛnɛkɛlaw y'a jira an na k'a fɔ Yanga Soni dugu min sigilen bɛ cikɛ de kan nka bolo ko ni yiri bonyana a bolofara bɛ caya n balimakɛ i salamu aleykum. Wa aleykum salam. I tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Abu Kulubali. Abu Kulubali. Awɔ. Kulubalilakaw ka ca yan dɛ. Awɔ. Aw ma se ka sɔ sɛnɛ aw taara aw ta kɛ lemuru sɛnɛ ye voilà Abu Kulubali i bɔra sisan ka i tɔw lamɛn u bɛɛ lajɛlen ye fɛn fɔ lemuru kan anw yɛrɛ tun tɛ min dɔn lemuru sɛnɛ la nka ala ni Yanga Sonikaw sabu bi ne ani maliden caman n'a dɔn k'a fɔ ko ja nafaba bi sɔrɔ lemuru sɛnɛ na bawo aw yɛrɛ k'a fɔ aw bɛ musow fura la
ekɔl denmisɛnw ka ekɔl la ta wariw bi bɔ a la musow yɛrɛ ka nasɔngɔ bi sɔrɔ a la olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman hali fɛɛrɛw bɛɛ bɛ bɔ a la Abu Kulubali bi bi in na e bɛ se ka mun fɔ Mali sɛnɛkɛlaw ye hali bi maa minnu bɛ yen k'a dɔn parce que aw yɛrɛ k'a fɔ ko lemuru ani fɛn wɛrɛ bɛ se ka sɛnɛ ɲɔgɔn fɛ ani kaba bɛ se ka kɛ ani ɲɔ bɛ se ka kɛ hali malo bɛ se ka sɛnɛ a kɔrɔ n'o e bɛ se ka mun fɔ malidenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ sɛnɛ ma ani yiri baara ma u ka se ka lemuru baara in u k'o fara u bolo la. Ayiwa ne bɛ min fɔ Mali sɛnɛkɛlaw ye lemuru kɔni a nafa ka bon komi ne kɔrɔ ne fa mun y'a ɲɛfɔ ne ye ka kɔn kuma na ne ɲɛ cogo min a nafaba de b'a la ka fɔ n'i ye lemuru fana sɛnɛ i ka sɛnɛkɛyɔrɔ la ko sɛnɛfɛn wɛrɛ tɛ se ka sɛnɛ a kɔrɔ o kuma tɛ sɛnɛfɛn wɛrɛ bɛ sɛnɛ i bɛ mako bɛ sɛnɛfɛn fɛn fɛn na a kɛla kaba ye a kɛla ɲɔ ye o sɛnɛfɛn bɛɛ bɛ se ka sɛnɛ a kɔrɔ awɔ. Abu sɛnɛfɛn ka ca an fɛ jamana in kɔnɔ yan nka maa caman k'a fɔ ko i bɛ se k'a ye k'a fɔ ko lemuru foro k'i b'a ye tan k'a filɛ f'i ɲɛ dan e ko ko nin t'an siɲɛ fɔlɔ ye k'o ye ne ko mun y'aw bila o la de. Bon ayiwa a nafa kosɔn o de y'an bila an bɛ a sɛnɛ ta nin cogo la a camanba de parce que n'i sera ka i timinadiya ka courage ta k'a baara ta n'a ɲɛna i bolo bon a b'i dɛmɛ i ka musaka caman na quoi o de y'a to an bɛ courage ta ten k'a baara awɔ. Saka Abu lemuru min filɛ nin ye a tɔ man jan tuguni ni nin sera n'aw y'a bɔ duntaw mana bɔ a la ka feereta bɔ a la a tɔ aw hakilina jumɛn b'aw la o la. Bon lemuru kɔni n'an y'a bɔ ka dunta ni feeretaw bɔ a la a tɔ nin a bɛ olu bolo kan hali bi parce que lemuru nin dilankun ye a ka nafa de ɲɛ an ma dunni b'a la feere b'a la i y'a dun a bɛ nafa dɔ lase i ma n'i fana y'a feere i bɛ wari min sɔrɔ a la o wari nin fana bɛ ayiwa i dɛmɛ i ka musaka la a b'o nafa fana ɲɛ i ye quoi awɔ. Lemuruju kelen a bɛ se ka san joli kɛ baara la. Bon lemuruju kelen a bɛ se ka san 50 kɛ. San 50. Awɔ lemuruju kelen bɛ se k'o kɛ parce que a b'i den san o san. Awɔ komi ne kɔrɔkɛ min yɛrɛ kumana ne ɲɛ n'o y'a Abilaye Keyita ye a ka fɔ cogo la tiɲɛ de don an bɛ wulila ka sɔrɔ ayiwa an faw bɛ ka lemuru in baara Abilaye ko ale sisanga bɛ san 53 la lemuru fana bɛ yan an fɛ yan an wulila ka sɔrɔ an ka cɛkɔrɔbaw y'a turu n'o y'an faw ye a lemuru ne yɛrɛ dɔw bɛ yɛrɛ ne yɛrɛ ma n t'a turu tuma lɔ bon ne dɔn bɛ 40 na bi olu ko sɔn ko a bɛ se ka san 50 kɛ a bɛ den kɛ hali sini awɔ parce que a b'a baara de bolo yiri kɔni n'i y'a data ni samiyɛ donna i k'a baara ka ɲɛ dɔrɔn komi nɔgɔfin i bɛ se ka nɔgɔfin k'a kɔrɔ bon i fana mana sɛnɛfɛn min sɛnɛ a kɔrɔ bon tubabu nɔgɔ min bɛ don o sɛnɛfɛn kɔrɔ i bɛ se k'o dɔɔni fana fili a kɔrɔ a ka fisa a ma kosɛbɛ awɔ. Lemuruju kelen i bɔra k'a sisan fɔ lemuruju kelen n'a ɲɛna a mana ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ a mako bɛ fɛn fɛn na a k'o bɛɛ sɔrɔ a bɛ se ka tɔni joli d'i ma. Bon an ti tiɲɛ na an t'a pese parce que ni an m'a bɔ tan ni sannikɛla nana nɔfɛ an bɛ a kisɛ de feere quoi an t'a a den kelen bon a bɛ se ka kɛ den 3 da don o bɛ den 4 da don an bɛ a feere o feere cogo de la awɔ n tɛ tiɲɛ na an t'a pese awɔ. O kɔrɔ fɔ ɲɛna a ye tɛgɛrɛ fɔ ale fana o halisa an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ani yanga soni cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ jɛmukan Ciwara hukumu kɔnɔna na min y'an sama ka se yanga soni bi k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi an bɛ ka kuma fɛn min kan o ye lemuru ye aw bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la k'a fɔ an bɛ lemuru foro cɛ ma lemuru foro min ni a dennen don kosɛbɛ lemuru foro min n'a sɛbɛkɔrɔ ɲalen don lemuru foro min ni a nafa a caman fɔra kan bi ni jɛmukan kɔnɔna na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen a wulila ka se yanga soni wasa ka na yanga sonikaw degun ni gɛlɛya min b'u kan nafa min bɛ sɔrɔ lemuru sɛnɛ na wasa u ka se ka dɔ fɔ o la min b'a to sɔrɔ ani yiriwa o bɛ sabati min b'a to dunkafa o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogo min na an wulila ka se yan bi an bɛna wele bila maa laban ma sabula waati a tɔ man jan tuguni an b'a ɲini yanga sonikaw fɛ u ka maa kelen wɛrɛ d'an ma halisa ɲininkali minnu b'an fɛ ka ɲɛsin lemuru sɛnɛ ma wasa u ka se ka dɔ fɔ o la jɔnni bɛ gɛrɛ bɛɛ kumana Amidu ye jɔn ye Amidu kana
Amidou jamukan tɔ man jan tuguni nga bamananw ko banbalika jati dɔn tele baara o de ye waati kunkurunin don ka se ka wuli ka s'aw ma aw ka se ka ɲɛfɔli k'an ye an bɛ ka kuma fɛn min kan n'o ye lemuru ye Amidou bibi bin na Mali kɔnɔna na yan yanga soni an bɛ se k'a fɔ bi ja dugu don dugu min sɛbɛkɔrɔ ladɔnnen don lemuru sɛnɛ la nga anw yɛrɛ tun t'a dɔn bi an selen an y'o de dɔn ne ko ni maa ye ɲininka misali la ɲanga soninkaw bi aw kɛra tɛgɛ kɔni tamasire ye ni maa b'a fɛ ka aw ladege dugu bɛ Mali kɔnɔna na n'olu olu fana b'a fɛ ka don lemuru sɛnɛ la nka sigasiga dɔɔnin b'u la u t'a dɔn k'a fɔ ko ja lemuru bɛ se ka ɲɛ i n'a fɔ aw ta in bɛ cogo min na u t'a dɔn k'a fɔ ko ja nafa bɛ sɔrɔ lemuru la i n'a fɔ aw bɛ nafa sɔrɔ a la cogo min na ne ko ni maa ye ɲininka misaliya la k'e ka se k'olu bilasira i ka bilasiralikan bɛ kɛ jumɛn ye. Bon ne ka bilasiralikan bɛ kɛ min ye bon ne fɛ a tigi n'a ye ne ɲininka n b'a fɔ a kana dute kara parce que lemuru a nafan ka bon parce que n'a baarakɛminɛnw kɔni b'e bolo courage b'e la kosɛbɛ tiɲɛna a nafan ka bon donc mɔgɔ man kan ka saliya o la i ka kan ka o baara pour que a ka nafan dɔ lase e yɛrɛ ma voilà ne kɔni bɛ o kuma ninnu fɔ a tigi ɲɛna. I bɛ se ka mun wɛrɛ da o kan. Bon ne kɔni bɛ se ka mun da o kan a gɛlɛya min kɔni b'o la a tigi kana o gɛlɛya filɛ parce que lemuru filɛ n'i y'a turu k'a ta san 4 san 5 wɔɔrɔnan wolonfilanan e kɔni bɛ ka nafan na i y'a dilan ka ɲɛ e bɛ ka nafan. Pour que i ka se ka nafa bɔ a la f'a ka san 1 san 2 3 ani fo ka se san 4 ma i ka sɔrɔ ka nafa bɔli daminɛ. Voilà a kɔni bɛ se san 2 san 3 san 4 ka taa 5 wolonfila kɔnɔ n'i y'a dilan ka ɲɛ e bɛ nafan bɔ a la. I ni ce aw ye tɛgɛrɛ fɔ a bila ye kelen wɛrɛ ka na kuma laban président aw na kelen kelen président awɔ an sera aw ka dugu la bi n'o ye yanga soni ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen b'an bolo n'a b'i wele bila sɛnɛkɛlaw baganmaralaw mɔnikɛlaw jiriturulaw ani bololabaarakɛlaw ma ka wuli ka se aw ma bi ka na aw ka lemuru foro ka na ye an ɲɛ la ko ye ko ye fɔ ko ban anw nana an y'a ye a lakaliko ɲuman an y'o dɔn ka ban nka ko mɛn da ye mɛn tigila ye ne ko jɛmukan sera a kuncɛ yɔrɔ la kɔrɔfɔ kuncɛ la i bɛ se ka mun fɔ malidenw cɛman ani musoman ɲɛna Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Alhamdulillah n bɛ se ka min fɔ malidenw ye kɛrɛnkɛrɛnnen mun ye cikɛlaw ye fɛn fɛn n'i b'a fɛ ka yiri baara yiri bɛ baara yiri nafan ka bon mais f'i ka baara yɔrɔ la parce que dugukolo bɛɛ tɛ sɔn yiri ma dugukolo dɔw bɛ olu bɛ sɔn yiri ma dɔw bɛ olu tɛ sɔn lemuru ma dɔw ye olu bɛ sɔn mangoro ma olu tɛ sɔn lemuru ma sɛnbɔ fana o cogo la donc fɛn fɛn n'i b'a fɛ ka yiri baara yanni k'a fɔ i ka baara tɛ kun fɛ a lajɛ a bɛ sɔn dugukolo min na i ka baara ye ni dun y'a turu fana kana fili ka to yen dɛ furakɛli b'a la quoi san kɔnɔ 3 walima 2 furakɛli samiyɛ banda i bɛ furakɛ a la walasa bubaga min bɛ yɛlɛ fɛ o tɛ wala o kana yɛlɛ fɛ ni samiyɛ fana bɛna ban i bɛ furakɛli k'a la samiyɛ bantɔ bon bubaga minnu bɛna yɛlɛ fɛ walasa olu kana yɛlɛ fɛ parce que fɔlɔ lemuru minnu tun bɛ se ka sidan sɔrɔ bi o lemuru t'an bolo n tɛ an wolola ka lemurusun sɔrɔ yen bi halisa olu bɛ yen mais minnu b'an bolo sisan olu tɛ se k'o sidan sɔrɔ parce que olu ye lemuru telimanw de ye. Voilà, donc maintenant n'i y'a sɛnɛ sa fo i ka hakili to a la de a bɛ se k'i nafa cogo min na quoi donc an bɛ se ka malidenw lasɔmi cogo min fɛn fɛn ye cikɛla ye vraiment ni lemuru baara yɔrɔ kɔni b'i bolo a baara i k'a kɛ de kana dutɛ la nafaba de b'a la quoi parce que n'i sera k'a baara ka ɲɛ a bɛ nafa caman de ɲɛ e yɛrɛ ye parce que ni nafa dun ɲɛna e ye a bɛ nafa ɲɛ dugu ye a bɛ nafa ɲɛ jamana ye parce que o kɔrɔ ye jumɛn ye sisan parce que ne ye nafa sɔrɔ a la k'i ka denw furakɛ ka ɲɛ alhamdulillah don dɔ bɔra e yɛrɛ kan don dɔ bɔra jamana kan. Voilà, donc n bɛ se ka weleweleda min kɛ jamanadenw ye cikɛlaw ye vraiment a dugukolo kɔni bɛ fɛn fɛn bolo i ka jija i ka baara ka ɲɛ nafa b'a la sigana foyi t'a la n b'a fɛ k'o de ladilikan de di aw ma quoi. Voilà. I ni ce nin diyara an ye kosɛbɛ a ye tɛgɛrɛ ni fa kun yanni an k'an kɔ don ɲɔgɔn na jɛmukan Ciwara a sigira Sirifila Jabaraniso la aw cikɛlaw kama i bɛ se ka dakuruɲɛ 2 fɔ ka wele bila maliden cɛman ni musoman denmisɛnnin maabakɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan
bɛɛ lajɛlen ka jɛmukan ci mara matarafa walasa u ka bɔ sɛnɛko kunnafoni kalama. Bon n bɛ se ka o fɔ jamanadenw ye fɛn fɛn ye cikɛla ye hakili to a waati la i ka se k'a faamu i ka lamini kɛ parce que baara baara n'i b'a la a ka kan fo i ka baara taabolo de dɔn quoi parce que n'i bɛ lamini kɛla ci wɛrɛ fɛ serifila jabarani na a ka ca la e ma faamu dɔ sɔrɔ i bɛ se k'o sɔrɔ a kɔnɔna la parce que olu bɛ laɲiniw de kɛ bɛɛ ta hakilina de bɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila n'i b'o lamɛnna a ka ca la hali n'a sɔrɔ i tun bɛ fili tɛna e ka baara kɔnɔna la tugun donc vraiment n bɛ se k'o fɔ jamanadenw ye bɛɛ ka lamɛnni kɛ e ka faamuyali kɛ n'i y'a lamɛn cogo min na n'i ye dɔ ta faamu min bɛ se ka nafa sira ye o sira minɛ e fana bɛ lafiya dɔ sɔrɔ la voilà n b'a fɛ k'o de wele da jamanadenw ye voilà. wele diyara an ye a ye tɛgɛrɛ ba fa kun voilà a ye tɛgɛrɛ nin diyara an ye kosɛbɛ a ye dɔɔni fara tɛgɛrɛ kan Abulaye Keyita tɛ Abulaye Keyita kɔrɔfɔ ɲɛna kosɛbɛ bamananw ko ko banbali ka diya tɛ dɔn jɛmukan a sera kuncɛyɔrɔ la an bɛ aw yɛrɛ fo kosɛbɛ dan tɛ foli min na aw y'an bisimila yan bi a diyara an ye a bɛnna aw ma sabula an ye wele bila aw ma gɛlɛya foyi don a la aw y'an bisimila bonya ni karama kɔnɔna na a diyara anw yɛrɛ ye an fana b'aw fo dan tɛ foli min na serifila baarakɛla bɛɛ tɔgɔ la an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ala k'an bɛn ni ɲɔgɔnna caman ma ni ala sɔnna ma. vraiment aw minnu bɔra Bamako ka na anw fɛ yan kɛnɛ anw ɲininka an ka baara kɛcogo la vraiment an bɛ foli d'aw ma a diyara an ye nin b'a to an yɛrɛ bɛ lakodɔn ka dɔn k'a fɔ an fana ye cikɛla dɔ ye wa an fana ye minnu di a ka ca la an ka lamɛnbaga dɔw olu fana b'o mɛn u ye faamuya sɔrɔ an b'o foli d'aw ma ka tila ka foli di an ka ɲɛmɔgɔba ma n'o ye Sɛrifu Usumani Madani Hayidara ye vraiment an b'a fɔ Bamako ala ye conseil ɲɛmɔgɔya min nɔgɔya ye an bɛ dugawu de kɛ a sabatili ala k'a nɔgɔya a bolo a ɲɛmɔgɔya ala k'a nɔgɔya a bolo a kɔmɔgɔ ala k'u bɛɛ an ka jamana ala k'a basigi jamana ala k'a basigi ala ka bɔ bolojuw kan ka bila bolo ɲuman kan jamana ɲɛmɔgɔw ala k'u bɛɛ kelen ma an fana minnu ye kɔmɔgɔ ye ala k'a bɛɛ kelen ma silamɛya ala k'a didi ala ka laban kuma d'a ma kira n'a somɔgɔw kana kama sallallahu rasul wa salim ala ka dugawu minɛ walasa o fana bɛ dansiri bi jɛmukan ci wara la min na bɛnna yanga soni min bɛ Sikaso marabolo la ani yanga sonikaw an kumana fɛn min kan bi o ye lemuru ye lemuru nafa jumɛn bi sɔrɔ a la lemuru dun ka fa sabatili lemuru sɔrɔ ani yiriwa sabatili ko ɲuman an ka jamana kɔnɔna na baw bɛɛ lajɛlen bɛnna ma k'a fɔ ko Mali ye jamana ye jirituru mɔni sɛnɛ ani baganmara o de ɲɔɲalen don kosɛbɛ wa a ka ca ala fɛ n'o o banbana o ka yakubaya Mali bɛ kɛ jamana ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadan an b'aw fo aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw garisɛgɛ kɛra fɛn min ye bi ka bɔ jɛmukan ci wara hukumu kɔnɔna na min na bɛnna yanga soni o de kɛra nin ye aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw k'an bɛn ni ala sɔnna ma jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan wasalam. Yo anite da banda kamale seneke baliyo daba samunde kadoma